Uy, aindeme, benasa. Uy. Ziri. Nyenida Bamado ani donsoke. Ni donsogoma Bama bora jila ka beta sogo nyini o wakati kelen na donsoke naga wuluni kunbe kono sogo nyini na nga ma bere soro bi de. Taka bo nyakoro te fege ye bilen. Ni mangam ga bo mitam. Aindeme, benasa. Uy. Why? Bama. Ebe muna yano. En jiga jane. Okay. Songmeda ina mbora ko mita sogo nyini la kungo kono. Le faria bina mfaga. Ite nyama iga tambla jila. Aiwa, mega sira fenda nyade. Ebe ga sira munya. Mega sira iga nanga nyuma sarani jukmai. O dabla sa ne be ga nyuma sarani jukmai to goji. Ebe manya tene dalina. Nenya bi dalina ke. Nga muma yera ne da kun netra ni jila etna senema. Ala muna kan fo dabla sa. Menyiga na sa. Ne fle ni tugo ni mnata ne bna se ma to goji. Ofene chen. Netna segito ni to ila tan fungi deme. Ni borom flani tanto mena daele ibe do akono meti blaji dala ubijanye rere do Bama ansira jidala sisan iti baraji dafa iga done jila era baro ne segane bari rota ofene chen ni jonga doni jila Bama an filɛ ji daminɛni na ti baraji dafa iga done jila fo kan fari ɲɛgɛn ka ɲa an ka taa Bama an donna jila ka ɲa sisan n bɛna bɔrɔ dayɛlɛ i bɛ se ka bɔ i ni ce i ni baraji o tɛ foyi ye ne bɛna taa sisan e bɛna taa min ne bɛna taa so ko so wa a fɔ i bɛna taa ne kɔnɔ an dun kuma bɛn ni kan dɛ n ka cɛ kɔngɔ de bɛ ne la koyi i bɛna sɔn ka ne ka ɲuman sara ni juguman ye kosɛbɛ aw yɛrɛ t'o kɛ kuma bɛɛ de mɔgɔw fɛ yen abada ayiwa o tɛ baasi ye ni dɔ nana k'a b'a min an b'o kɛ seere ye so dɔ natɔ filɛ nin gulugulu gilagila n'i min ka sɔrɔ i man jaabi b'i kun ci ne tama so ma dɛ ɲininkali jumɛn b'aw fɛ nin dosokɛ ne nana bagan sigilen ma n bɛ n ka jida la ko ne tun bɛ sunɔgɔ la n'a kun ka d'ale ale tun bɛ ne faga nka ale ma ne faga ne wele ne fana ale minɛ ne kɔni bɛna ale dun ko ayi ko ne bɛ k'ale ka ɲuman sara ni juguman ye ko o tɛ kɛ olu fɛ yen nɔ n'o de kɔni don a dun foyi tɛ bɔ a la mɔgɔw fisiri wale tɛ tɛmɛ u kan i ɲɛ bɛ ne sokɛ min jɔlen na tan ne de kun ye ninnu ka dugu so bɛɛ la kɛnɛmanba ye ni kuma kan ka taa fɔ mɔgɔ ye ne de bɛ taa ni mɔgɔ kan ka ta ka taa bila yɔrɔ la ne de bɛ taa sisan nɔ ko ne kɔrɔla hali ne tun bɛ si sulu min kɔnɔ o ye ne bɔ kɔnɔ ka ne fili kɛnɛma a yɛrɛ na se wagati dɔ ma sisan u ko k'u tɛ fɛ ka ne ye bilen yɛrɛ u filɛ ka ne ta ka taa n fili kungo kɔnɔ u bolo ko n sara dugaw ni surukuw bɛ ka yala ne kunna u bɛ k'a kɔnɔ dɔrɔn ne ka sa a dun foyi t'a la fisiri wale tɛ tɛmɛ mɔgɔw kan n ka cɛ i yɛrɛ ye nin mɛn dɛ mɔgɔ bɛ ni so lagasa in ka kuma lamɛn wa an ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ ayiwa misi dɔ natɔ filɛ nin gulugulu gilagila n'i min ka sɔrɔ i man jaabi b'i kun ci ne tama so ma dɛ ɲininkali jumɛn b'aw fɛ nin dusukɛ ne nana ne dalen sɔrɔ an kɛrɛfɛla na yan dɔrɔn ne y'a fɔ a ye k'a ka ɲa ma k'an ta k'an kɛrɛ ji la dɔrɔn ale lagalakatɔ ye m'o faamuya sisan nɔ ne ko ne b'ale dun ko ne bɛ k'ale ka ɲuman sara ni juguman ye k'o tɛ kɛ olu mɔgɔw fɛ yen n'o kɔni don a dun hali ne mun yɛrɛ tɛ sogo dun ne b'i dɛmɛ ne misi min filɛ nin ye ne ye n si bɛ kɛ ninnu bolo u bɛ n biri o k'an biri
hali ne denw ma nɔnɔ mun sɔrɔ ninnu y'o bɛɛ bɔ ne la. Sisan nɔ ko ne kɔrɔla filɛ ka ne fili kungo kolon kɔnɔ ko n'o tɛ k'u bɛ n faga k'an sogo dun. A dun foyi t'a la. N ka cɛ i yɛrɛ ye nin mɛn dɛ. Mɔgɔ bɛ ni misi si bannen ka kuma lamɛn wa? An ka dɔ wɛrɛ kɔnɔ. Ayiwa wuluni dɔ natɔ filɛ. Ayi n ye n tatɔ a lamɛn. Mun kɛra? Ayi foyi. Gulugulu gilagila n'i min ka sɔrɔ i ma jaabi b'i kun ci. Bama a ma se ɲɛfɔli la koyi, ne ye tɔw mankan mɛn. A dun sɔgɔmada in n'an kɔrɔ donsokɛ min filɛ i bolo ne tan, ne tun b'ale de kɔ. Don o don n bɛ siɲɛ ɲɛna yalasa k'a ka bugu kɔlɔsi. Don o don an bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa sogo ɲini. Sɔgɔmada in na ale b'a fɔ ne ma ko ne kɔrɔla kojugu, ko n bɛ k'ale lasumaya. A filɛ ka ne gɛn ko ne ma taa k'a bɛ bɔbɔw wele ko bɛ ne kun ci k'an sogo dun. A dun foyi tɛ bɔ a la. N ka cɛ i yɛrɛ ye nin mɛn dɛ. Bɔ i pɛrɛ. Aw jɔ ta aw bɛ mun na yan? Donsokɛ y'a ta ɲɛfɔ. Bama fɛnɛ y'a ta bɛɛ ɲɛfɔ. Tiɲɛna Bama ye nin ɲɛfɔ cogoya min na tan, kɛlen b'a fɔ jɔ bɛ i fɛ dɛ. Donsokɛ jɔ t'a la hali dɔɔni, a kan k'i dun yɛrɛ de. Nka Bama, ne ma fɛn dɔ faamuya. Donsokɛ dun bɛ k'a fɔ ko ale ye ta nin bɔrɛ in na. Yɔrɔ an yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la e tɛ kun nin bɔrɛ in kɔnɔ. Ale sera k'o kɛ cogo di? I y'a faamuya yɛrɛ de. Ni bɔrɔ fitinin den ne bɛ kun nin kɔnɔ cogo di? Tiɲɛ yɛrɛ la ne ko an tɛ nin ka nkalon jɔ a la dɛ. Cogo di tan? An bɛ se ka mun kɛ ka nkalon jɔ a la. A b'a ka bɔrɔ dayɛlɛ, e bɛ don bɔrɔ in kɔnɔ. Nka hali ni i fan fitinin tora bɔrɔ in kɔfɛ, o kɔrɔ k'a ye nkalon dɔ tigɛ. O la i bɛ bɔ i b'a dun. N sɔnna an k'a kɛ ten tɔ. Donsokɛ y'an ka bɔ. Donsokɛ y'a ka bɔrɔ dayɛlɛ. Bama donna bɔrɔ kɔnɔ. K'a b'i kokala fan fitinin dɔ kɛnɛma. Nin t'a ye. Hali n fan bɛɛ ma dɔn yɛrɛ. Kalabanci. Donsokɛ e bɛ Bama sogo dɔn wa? Awɔ. Nin tɛ i ka surafana sɔrɔla i bolo. Zonzanniba n t'i to yen. Donsokɛ n t'aw. Zonzanniba i ye n bɔ bolo la bi dɛ. Ne t'i sara sɔrɔ i ni cɛ ni baraji. N'an ka taa ɲɔgɔn fɛ so n bɛ t'i yira n somɔgɔw la. A ni tile. O tuma mun bɛ yan nɔ? Kɔkɛ, a dun kɛra baara ye. Kabini i taara kungo kɔnɔ bi, an denmusonin man kɛnɛ, a tɛ ka se ka wuli. Ne fana ye morikɛ wele ka na. A kana lajɛ ni mun bɛ se ka kɛ. Awɔ tiɲɛ don. Kunkolodimi gɛlɛnnin de b'a la. Nka ne ye fura dɔ sɔrɔ. An mago bɛ Bama joli. O filɛ n bolo yan yɛrɛ. O ɲana yɛrɛ de. Nka a ma ban dɛ. Ani zonzanni zɛmɛ. Zonzanniba i jɔ sa. Zonzanniba i jɔ. N tɛna s'i ma. Donsokɛ, ko n'i taara zonzanni wɛrɛ zɛmɛ ɲini dɛ, o tɛ ne ta ye. Ja Bama kun jo b'i la. N kan k'i to a bolo a k'i dun. Ja aw bɛɛ bɛ tantɔ de ka ɲuman sara ni juguman ye. Ne zonzanniba taara. N y'o ziiri ta yɔrɔ min na, n y'o bila yen.